araba ye juillet kalo tile fɔlɔ san 2026, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la, aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ. Nin ye an ka bi araba kunnafoni di waati selen, aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛ la bi wulikajɔ baaraw olu sigira sen kan ka bɔ an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don siraba koɲɛw olu kɔni ma, ni a bɛ wele ko madame Danbele Madinɛ Sisoko ka bɔ ale yɔrɔ min sen fɛ, a ko n'i y'a laɲini k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mobilibaw ye fo ka taa se jagokɛla minnu kɔni bɛ sigi siraw olu sanfɛ ka ni maa kofɔlen ninnu kɔni lawuli ka bɔ yen yaasa ka dɔ bɔ fɛn min kɔni ye embouteillage ba fo ka taa se siraba kasaraw olu kɔni ma. Ni a jirala k'a fɔ ko ni baara ninnu kɔni ɲɛmaaya bɛ mɔgɔ min bolo, o de ye cakɛda min kɔni bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don siraba lakanani koɲɛw olu kɔni ma. O de hukumu kɔnɔna na, an ka jamana minisiri min bɛ ni ale kɔni ka baara ɲɛsinnen don siraba koɲɛw ma, ale kɔni ye nin wulikajɔ baaraw olu kɔni sigi sen kan yaasa fɛn min kɔni ye siraba lakanani ko ye, olu kɔni bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Hali bi an ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. O siratigɛ la, an ka wolomasiri tabaw fo ka taa se Africa Corps mɔgɔw kɔni ma, olu ka wulikajɔ baaraw kɔni kɛra sababu ye ni ka taa bɔ banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kɔni kan, min sen fɛ u ye dankari kɛ u bolofɛnminɛ caman olu kɔni na, ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn sen fila 12 fo ka taa se u ka taji mara yɔrɔ dɔw olu kɔni ma, ale ni u ka subahana mansin caman. O de hukumu kɔnɔna na, fɛn min kɔni an ka wolomasiri tabaw ye, u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Segu marabolo kɔnɔna na. Segu kɛnɛyasoba min bɛ ni a bɛ wele ko Ɲanakɔrɔ Fɔnba, a jirala k'a fɔ ko nin kɛnɛyaso baarakɛla kofɔlen ninnu kɔni b'a la ka gɛrɛfu boloda ka kɛɲɛ ni juillet kalo tile 6 natɔ ye san 2026, k'a d'a kan fɛn min kɔni ye kɛnɛya baarakɛminɛn caman olu kɔni t'a la ka sɔrɔ ni hôpitalso kofɔlen in kɔni na, ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye oxygène ye olu ye, fo ka taa se u ka kɛnɛya cakɛ yɔrɔ minnu kɔni bɛ ni o bɛ tali kɛ laboratoire, radiologie fo ka taa se bloc opératoire olu kɔni cakɛyɔrɔw kɔni jɔlen don, k'a d'a kan u ka minɛnw olu kɔni tiɲɛna a bɛ san 3 bɔɲɔgɔnko o kɔni bɔ. O de hukumu kɔnɔna na, ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɔni bɛna gɛrɛfu boloda ka bɛn juillet kalo tile 6 natɔ ma san 2026, yaasa fɛn min kɔni ye nin minɛn kofɔlen ninnu kɔni olu kɔni bɛ se ka sɔrɔ ni ka kɛnɛya ko ale kɔni sabati ka taa fɛ. Mɔbili minnu bɛ bɔ Kayi k'i kunda Bamakɔ kan, yaasa ka nin mɔbili kofɔlen ninnu kɔni lakana ka bɔ banbagaci wale tigilamaw kɔni ka binkanni walew olu tɔɔrɔ ma. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu kɔni bonyana kosɛbɛ juin kalo tile 23 ka taa se juin kalo tile 29 ma san 2026, yaasa fɛn min kɔni ye nin mɔbili kofɔlen ninnu kɔni ye, u bɛ se ka i kunda Bamakɔ ale ni Kayi kɔni cɛ lakanako sabatili ɲuman kɔni na. O de hukumu kɔnɔna na, yaasa ka nin maa kofɔlen ninnu kɔni ni u bolofɛnw kɔni lakana, an ka wolomasiri tabaw kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni sɛnsɛn ni ka se an ka faaba o kɔnɔna na. Nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni bɛ tali kɛ min na, o de ye Kayi Sandare, Sandare Jema fo ka taa se Jema Bamakɔ ale kɔni ma, yaasa nin maa kofɔlen ninnu kɔni ni u bolofɛnminɛw olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na. Ka kɛɲɛ ni samiya donda ye, ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni fɛn min kɔni ye pali banakisɛ ale kɔni cayali ye. O de hukumu kɔnɔna na, wulikajɔ baaraw kɔni sigira sen kan ni ka sange tilanni olu kɔni kɛ. Ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni daminɛra kunun tarata juin kalo tile 30 san 2026, fɛn min kɔni ye Yoroso dugu kɔnɔna ye fo ka taa se Ansɔngo ale ni Bankasi kɔni kɔnɔna ma. Ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sange ba caman o de kɔni tilanna nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na, yaasa fɛn min kɔni ye kɛnɛya ko ye, ale kɔni bɛ se ka sabati ni samiya donda in kɔni na an ka jamana kɔnɔna na. An An bɛ taa Kɛɲɛba, an ka finitigilaka minnu bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, yaasa fɛn min kɔni ye kɛnɛyako ye, ale kɔni bɛ se ka sabati sifinnakaw olu yɔrɔ. O de hukumu kɔnɔna na, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Kɛɲɛba OCS mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw olu kɔni bonyana kosɛbɛ juin kalo tile 25 san 2026 ni ka tɛgɛda kɛ fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn caman olu kɔni kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye comprimé de tramadol 5549 fo ka taa se fɛn min kɔni ye sachet de kush ale kɔni 958 olu kɔni ma, fo ka taa se fɛn min kɔni ye wari caman ale ni telefɔni o kɔni minɛna nin maa kofɔlen ninnu kɔni na. Fɛn min kɔni ye maramafɛn caman o kɔni fana sɔrɔla nin maa kofɔlen ninnu bolo, ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ marifaw olu kɔni na. O de hukumu kɔnɔna na, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin ɲɛnaminimafɛn kɔni sɔrɔla maa minnu kɔni bolo, u kɔni bolila yanni OCS mɔgɔw kɔni ka se u ma. Min senfɛ ɲinini baaraw olu kɔni sigira sen kan yaasa ka tɛgɛda kɛ nin maa kofɔlen ninnu kɔni kan cogo min na kɛnɛya ko ale kɔni bɛ se ka basigi sifinnakaw olu yɔrɔ. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, Ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Guinée jamana kɔnɔna na, ni a jirala k'a fɔ ko fonctionnaire 5000 olu kɔni bilala ka bɔ baara la, ni a jirala k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kun t'a la ka taa baarayɔrɔ la, fo ka taa se maa dɔw yɛrɛ kɔni tununna a bɛ wagati jan bɔ, ni u kɔni kun tɛ ka ye baarayɔrɔ ale kɔni kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye fonctionnaire 5125 olu kɔni bilala ka bɔ baara la Guinée jamana kɔnɔna na, k'a d'a kan u kɔni kun t'a la k'u ka baaraw olu sariyaw olu labato. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na, ni sanji kasara kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 12 olu bɔnɛ u ni na. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moussikoro fo ka taa se Yopougon Cocody ale ni Abobo kɔni ma, Sanji kasara kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 12 olu kɔni bɔnɛ u ni na, fo ka taa se maaw bolofɛnminɛ caman olu kɔni tiɲɛna ni sanji kasara in kɔni senfɛ. O de hukumu kɔnɔna na, a laɲininen don maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la ni samiya donda in kɔni na. Niger finitigilakaw ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 20 bɔɲɔgɔnko olu ka buna hadamadenya la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Niger jamana kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Torodi, fɛn min kɔni ye jatigɛwale tigilamaw kɔni ye, u y'a laɲini ka binkanni wale de kɔni ta ni ka nin yɔrɔ kofɔlen finitigilakaw olu dagayɔrɔ sɛgɛrɛ. Min senfɛ, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Niger finitigilakaw ye, u ka wulikajɔw baaraw olu bonyana kosɛbɛ nin wale ninnu kɔni senfɛ, ni ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama 20 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ka buna hadamadenya la, fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu kɔni ma. Ni a jirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni nana fɛn min kɔni ye bolimafɛn sen filaw fo ka taa se mɔbiliw olu de kɔni ma. Min senfɛ, Niger finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ u ka buna hadamadenya la, fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu kɔni ma. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni ye Niger finitigilakaw ye, u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na. Mali ye kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ, aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati, ni ne bɛ dan sigi an ka bi araba kunnafonidi olu la. Aw k'an bɛn sini kunnafonidi kura olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.